Aw ni yantuma bi an bɛna jabaji jɛgɛlama de kɛ. Bozow bi yan wa? A dun ye salen kumaba sɔrɔ Zarafa ye bi dɛ. A ka dɔn k'a fɔ ko Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ Orange sanfɛ kunnafoniw 37 3 2 1 0 ani falaki. N'aw bɛ wele kɛ aw k'aw jija a ka kɛ Orange numéro ye. An ka jɛgɛ kolen jɛlen pasi an b'a ji bɛɛ bɔ a la. Persil, poivron, layi, jababulu dɔɔni ani jaba yɛrɛ dɔɔni o susuko ɲumanni an bɛ o ni episi mugu fɛn o fɛn min b'an bolo an b'a ɲagami ɲɔgɔn na k'a don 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 an ka jɛgɛw kɔnɔna na. Baara ɲɛna an bɛ tulu kɛ da la i bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i sago ma an bɛna lɔgɔti k'a la. Lɔgɔti kɛlen da la an ka jaba ani tomati o susuko ɲuman walima a tigɛko ɲuman an bɛna o k'a la. Ne ka tomati in bɛ komi i n'a fɔ tomati den 2 bɔɲɔgɔnko. A k'a dɔn k'a fɔ ko ne ka tomati in kɔni ale ka ca ni jaba in ye dɔɔni. An bɛ kɔgɔ k'a la ka sɔrɔ k'a yiran an b'a yiran k'a ɲɛ dɛ. Jabaji kɔni n'i b'a fɛ a ka ja i b'a yiran fo k'a ɲɛ. O kɛlen kɔ nakɔnafɛn fɛn o fɛn min b'an bolo an b'olu k'a la k'olu fana yiran dɔɔni. O dɔ ye mun ye? Je, karɔti, su pɔmu ni dɔ wɛrɛw b'i bolo i b'o fara a kan. An b'an ka naji don. Ne ye ji litiri 1 bɔɲɔgɔnko de kɛ n ta in na. A yɛrɛ b'a dɔn ko jɛgɛ kɔni ale mɔ ka di. Maa dɔw b'u ka jɛgɛ u b'a yiran ka sɔrɔ k'a k'a la nka bi ne bɛna n ka jɛgɛ in kɛnɛ de k'a la ten dɔ. An ka da ji donni an bɛ forontobani k'a la n'a sɔrɔla gɔyɔ b'an bolo an b'o k'a la. An bɛ jaba yirannen mugu dɔɔni k'a la ani sunbala. An bɛ jababulu dɔɔni k'a la ani laurier. An b'an ka da datugu a ka wuli. N'a wulila min kɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka jɛgɛw k'a la. Komi n y'a fɔ cogoya min na ne ka jɛgɛ in ne kɔni m'a yiran nka maa dɔw bɛ yen nɔ olu b'u ka jɛgɛ de yiran nka anw ka so an t'a yiran an b'a kɛnɛ k'a la ten. Wa aw yɛrɛ b'a dɔn jɛgɛ kɔni ale mɔ man gɛlɛn dɛ. N'i t'a fɛ i ka jɛgɛ ka nɔɔni i bɛ to k'i ka da ta i b'a sagon sagon dɔɔni. An ka da ji jiginnen dɔɔni poivre mugu kɔfɛ nafɛn mugu fɛn o fɛn min b'i bolo i bɛ se k'o k'a la. Poivron, layi, persil o susuko ɲuman an bɛ n'o ni fara a kan ka sɔrɔ ka barama dajɛ k'an ka da da la k'a to yen nɔ a ka wusu dɔɔni. Tulu tigɛlen dɔɔni an ka na sanfɛ an bɛna gamugu k'a la. Ee wa Nura ko in b'a fɛ ka don Zarafa n'a nimanaw hakili la koyi n'an filila ka nin kɛ nin na. Ni dudenw y'a minɛ u bɛ ba dɛmɛ bugɔli da an kan an b'a fɔ fali ma ko bɛnkɛ. An bɛ don min na i ko bi Zarafa nimanaw ka dunfɛn dɔ kɛ bɛ Nura ye koyi. An bɛ gamugu k'a la. Gamugu in de b'a to a bɛ dun. Gamugu kɛlen a la an fɛ an b'an ka da sɛlɛku mɛlɛku dɔɔni walasa gamugu in ka an ka da fanda 4 bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O kɔfɛ an bɛ barama dajɛ k'an ka da da la miniti damadɔ an yɛrɛ b'a ye tulu bɛ sin ka yongo a sanfɛ. A fɔ a ma se jɛgɛ kulɔba an bɛ bozow fo nin yɔrɔ la n'aw tɛ an bɛ se ka nin jɛgɛ modɛli sɔrɔ k'a dun da. Aw bisimila.